An balima bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Sefa wari miliyɔn 50 o bɛ bɛn bolimafɛn 3 o musaka ma bolimafɛn minnu ni a dɛmɛɲɔgɔnya bɔra UNICEF yɔrɔ k'a ɲɛsin Mali minisiriso ma Mali minisiriso min ni o ka caw bɛnnen don musow denmisɛnninw ani denbaya ka koɲaw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma walasa ka nun don ba la Usmane Sowore a bɛ walawalali caman k'a ɲɛ ko kun kan. Ka nɔgɔya ani ba don denmisɛnninlaka bɛɛ ka koɲaw la diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ lahala gɛlɛnw na o de ye diɲɛ seleke naani tɔnba ka bolofara ka laɲini fɔlɔ dɔ ye mun ka baaraw bɛ ɲɛsin denmisɛnninlakaw ka koɲaw ɲɛnabɔli ma UNICEF o de kadira kɔnɔ a ye ni dɛmɛ ta k'a ɲɛsin an ka jamana minisiriso ma mun ka baaraw bɛ ɲɛsin ka ba don jamana kɔnɔ musolakaw denmisɛnw ani du ka koɲaw la UNICEF ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Franck Ekizaye a ye a jira a ka kɔrɔfɔw la a ko denmisɛnw ladonni ani k'u latanga o nafa ka bon diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ wa Mali yɛrɛ jamana bɛɛ o la walasa ka se ka o ladonni baaraw kɛ magow de bɛ jɔ minɛnw na o de siratigɛ ka UNICEF ye a kanu ka se ka an ka jamana ɲɛmaw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin an ka musow ka minisiriso ma walasa ka se ka u baarakɛɲɔgɔn tɔw dɛmɛ k'u kɔkɔrɔma don minnu bɛ bɔ ka binna su ani tile o laɲini ninnu waleyali senfɛ k'a nɔgɔya u bolo siga t'a la ni dɛmɛ mun kɛra UNICEF fɛ n'a ka laɲini ye ka denmisɛnw ka hakɛw tɔbɔtɔ a bɛna kɛ sababu ye k'an ka jamana minisiriso in dɛmɛ k'a ka gɛlɛyaba dɔ bɔ a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la togoda kɔnɔna minnu bɛ wocɛw kɔnɔ n'u lasɔrɔli ka gɛlɛn an ka jamana minisiri mun ka baaraw bɛ ɲɛsin musolakaw du ani denmisɛnw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma Madame Traoré Umu Touré a ye a ka nisɔndiyaw jira a ko bari sabula ka da kan UNICEF bɛ ka baara mun kɛ an ka jamana kɔnɔ ko dogolen tɛ maa si ma jango a ɲɛsira minisiriso min ma n'a nafa ka bon jamana kɔnɔ wa u bɔra ka ni dɛmɛ mun ta k'a ɲɛsin minisiriso in ma nin tɛ u siɲɛ fɔlɔ ye a baara la a ko nisɔndiya de kɔni bɛ ale bolo ka foli kɛ jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la minisiri ɲɛma ani a ka gouvernement maa tɔw ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin UNICEF ma bari sabula ka da kan a ka nin baara in a bɛna kɛ sababu ye k'u sinsin u ka baaraw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin bɛ kɛ a bolifɛn duurunan ye san kelen kɔnɔ UNICEF a ye mun kɛ dɛmɛ k'a ɲɛsin an ka jamana minisiriso in ma n'o bɛna kɛ sababu ye ka lafiya se denmisɛnninlakaw ma. ɲɔgɔndan min bɛ boloda ekɔlidenw kun u ka san kalanw kuncɛ waatiw la n'u ko a ma ko examen de fin d'année ani o tɔw u ma jan tuguni an b'aw ladɔnniya k'a fɔ labɛnw olu bɛ ka sabati labɛn labanw Amadu Kamara Ibrahim Kulibali an ka jɛ u sera ka fɛn min sɔrɔ u ka munumunu salo la u kun kan an k'o ɲamada. Ɲina bagi kɔni an bɛ ka labɛn n'Ala sɔnna ma a bɛ nɔgɔya n'akilina ye min ye kɔni ne b'a fɔ n tɔw ye an ka bagi an ka préparer pour que ɲina san u bɛ se ka k'an ka san ye an kana compter mɔgɔ tɔw kan an ka compter an yɛrɛ kan pour que ɲina san a bɛ se ka k'an ka san ye ɲina an y'a daminɛ san daminɛ f'a laban an tilala an ka programme na wa an ka maîtres b'an ka leçon dictant mun ka tɛmɛ ka ɲa wa u b'a expliquer ka ɲa fana kumakan laban min bɛ ne bolo o ye k'a fɔ n tɔw ye ɲina kɔni an ka ceinture serré an ka école ka kɛ meilleur ye bɛɛ an bɛ k'an ka baara kɛ an bɛ ka kɛ ka ɲɛ an bɛ exercice kɛ an bɛ leçon ta donc an yɛrɛ dalen ma la an bɛ passer ɲina bon an bɛ taa histoire géo maths physique chimie bio anglais ani STM de donc ne bɛ min f'u ɲɛna ne b'a fɔ an ka courage ta n'an donna salle kɔnɔ an kana presser ka bɔ an k'an sigi k'an ja sigi ka sujet kalan plusieurs fois pour que ka se ka comprendre min yɛrɛ b'a kɔnɔ fɔlɔ an ka sɔrɔ k'a traiter. Bon n labɛnnen don parce que depuis san daminɛ a bɛ fɔ an ɲɛna k'an ka to ka exercice kɛ an k'an préparer bagi kama bagi filɛ nin ye a ma gɛlɛn il faut k'i ka exercer dɔrɔn c'est tout a banna ani recherche dɔrɔn ani i ka maître bɛ min fɔ i ɲɛna classe kɔnɔ i ka to k'olu lamɛn i k'olu pratiquer so bon an ma gɛlɛya caman sɔrɔ parce que an ka cours kɛra normalement mais an balima dɔw bɛ yen nɔ olu ka cours ma se ka kɛ normalement grève kɛra lycée public la comme tout quoi bon ne bɛ min sɔrɔ k'a f'u ɲɛna o ye u ka courage ta u kana décourager a sera ka ban quoi bɛɛ ka courage ta an bɛ 6 matières de kɛ philo maths fine ni maths général économie anglais ale ni compta. n bɛ mun fɔ ekɔlidenw ye bi u k'u jija u ka kalan kɛ surtout bagi yɛrɛ la mun ka gɛlɛn kosɛbɛ ekɔlidenw ma c'est que an ka se ka tila programme na bon Dieu merci ɲina an sera ka programme achevé normalement san filɛ wagati min na an bɛ ka révision générale de kɛ an bɛ ka bagi tɛmɛnen sujet kɔrɔw ta
k'a tɛ ten ekɔlidenw ye ka tila k'a yir'u la u ka se ka taa so u n'u tɔɲɔgɔn u ka se k'u fara ɲɔgɔn kan ka exercice kɛ n'a ka dɔ ka so a ka kɛ ekɔli la n'u ma mun faamuya u ka segin ka na ekɔli la ka na an ɲininka soit u ka taa maître wɛrɛw ɲininka minnu bɛ s'a matière kelen na. examen waati tɛ examen labɛn kuma ye depuis san daminɛ na an ye examen labɛn an hakilina ye min ye na Ala sɔnna ma an ka laɲini min o bɛ sabati parce que an ye min di denmisɛnninw ma ka daminɛ san daminɛ na ka na se bi ma hakilina na min dir'u ma o b'an wasa. ayiwa min ye examen tɛmɛ sira ye ne hakilila ni maa ye sera ka ɲinɛ ɲimi kɔni man ka dɛsɛ a ku la dɛ a ku ye jumɛn ye u kan ka yɛlɛ sanfɛ kuma min na n'i y'u bila o kɔrɔ kɔni ye kɔni u ka yɛlɛ ni bɛ gɛlɛya dɛ o de y'a to an b'a fɛ halisa fo ka taa fɔ an yɛrɛ an y'a ye k'a fɔ u sera an bɛ continuer k'u dege ka continuer k'u dɛmɛ fo ka surunya examen na o de y'a to halisa an ɲɛ bɛ ekɔlidenw n'an bolo yan. Siraba min bɛ Bamakɔ ani Kulukuru cɛ o lagilani baaraw ani a goudron-kura daliw olu baaraw bɛ sen na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ siraba in baara ani donna an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita fɛ san 2000 ani san 16 waatiw la walasa siraba in bolibagaw k'olu ka hakilinataw sɔrɔ Abdul Karim Sako a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali wulila ka munumunu salo kɛ goudron da kɛrɛfɛla ninnu a lagilani baaraw olu dafɛ hakilinata minnu sɔrɔla u y'a yira k'a fɔ olu tɛ hakilina kelenw ye an ka jɛ an k'u sɔrɔlenw ɲɛmada. Vraiment baara in a bɛna kɛ lafiya ye a bɛna kɛ lafiya a bɛ mɔgɔw sɛgɛn sa mais a ko kɔni hɛrɛ b'a la puisque la sira tɛ yen capitale kɔnɔ yanni Kulukoro cɛ sira tɛ yen a baara ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ vraiment baara in n'a kɛra a kɛcogo la alhamdulillah don dɔ mɔgɔw bɛ lafiya vraiment o kɔni ye mɔgɔw ka sabali de parce que ne yɛrɛ filɛ a degun na hali mɔgɔ minnu bɛna sanni na n fɛ n bɛ dɔw bolo sama de pour que u ka don so kɔnɔ u ka sanni kɛ yɔrɔ o y'a dan ye dɛ a bɛ mɔgɔw sɛgɛn yɛrɛ mais ni Ala sɔnna taalen ɲɛfɛ lafiya b'a la. Bon jamana ka baara kɔni bɛɛ ka hakilina ye a t'i degun se anw ma parce que jamana ka kɛta don donc u k'a ko teliya an bɛ waati min kɔnɔ waati gɛlɛn don samiya wagati de don bon an fana sigiyɔrɔ bɛnnen don yan ma an ka baara bɛnnen don yan ma donc an fana ka mobiliw bɛ don ka na bɛlɛw ni cɛncɛnw ta ka taa donc ni sira dilanna bɛɛ de bɛ lafiya mais ni u ye bɔgɔ fana tonton sira da fɛ ta ka bɔ yan fɔ Murabugu foyi cɛlen t'a la o fana tɛ faamu donc u jija cogo bɛɛ la u ka bɔgɔ in cɛ fana a bɛnnen don mɔgɔw ka butigidaw ma bɛnnen don mɔgɔw ka sigiyɔrɔ ma déplacement ni fɛnw ka gɛlɛn ka baara kɛ donc n'u sera k'a ye ka teliya joona joona ka bɔgɔw ni fɛnw cɛ ka bɔ yen ka sira danbe dɔɔni yanni u ka dilanli ka se yan a bɛ diya an ye an b'o de laɲini u fɛ teliya la sinon basi foyi t'a la donc minnu m'a faamuya u k'a ɲini k'a faamuya parce que baara tɛ se ka kɛ ni dɔ tɛ degun bon degun in kɔnɔna ye waatini ko de ye mais n'a banna i bɛ temps min kɛ ka lafiya i b'o de lajɛ donc degun ye waati kunkurunin de ni sira banna sisan san 10 san 15 san 20 i bɛ lafiya la o de wa kalo 3 kalo 4 tɔɔrɔ de donc o de nafa bɛ lajɛ ka degun in to yen donc u ka jija u ka baara in teliya an bɛ ka hɛrɛ de b'o la an bɛ ka nafa b'o la an b'o de laɲini o fɛ. Bon a bɛ ka degun ba las'an ma yan nɔ parce que ni sira bɛ ka dilan an bɛ sirada la yan nɔ bon poussière b'an kan mɔbiliw bɛ tɛmɛ a bɛ poussière yɛrɛ yɛrɛ de wuli surtout ni embouteillage bɛ yan nɔ tuma min na dɔw ni kalamaw bɛ tɛmɛ u bɛ na buguru la yan nɔ poussière yɛrɛ yɛrɛ de kɛ mɔgɔw kan o kɔni gɛlɛya b'an kan n'u sera ka sɔn kɔni o bɛ fisaya mɔgɔw ma yan nɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba an ka jɛ an ka bi sɔrɔlenw lamɛn. Niger jamana kɔnɔ maa 40 ani maa 4 de bɔnɛna a nina maaw la minnu ko ko u bɛ lebi sira minɛ ni ka taa don nazarala jamanaw fɛ a kɛra Niger mara min na o ye Agadez ye wa Agadez maire ni o ye Rissa Feltu ye ale kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya ka bɛn ni Alamisa Juin kalo tile gale adamadenya dɛmɛnikɛ jɛkulu min wele ko Croix Rouge International o fɛnɛ ka maa minnu bɛ kɛnɛ kan olu fɛnɛ ye kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya k'a fɔ maa 40 ani maa 4 suw yera wa u sera sa cogo min na fana a dɔw kɛra minɔgɔ o gwɛlɛya ko jugu ka sabu kɛ u kun bɛ mobili min kɔnɔ ka Libi jamana sɛgɛrɛ mobili tiɲɛna mobili tiɲɛnen kungokolo fanda banda kɔnɔ cɛncɛn kan ji tɛ yen ji min n'a kɛra sababu ye k'u fa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Niger ni Libi ni ɲɔgɔn cɛ sira a bɛ ka matama kosɛbɛ maaw fɛ minnu b'a fɛ ka don cogo bɛɛ lajɛlen la nazarala jamanaw kɔnɔ o de kosɔn Niger maa ɲɛmaaw san 2015 u y'a lajɛ ka sariya dɔ sigi sen kan k'a fɔ maa o maa ni minɛna maaw tɛmɛni na cɛncɛn kan
u ko minnu ma ko passeru o ye maaw ye minnu bɛ maaw dajuru minɛ ni nka sahili kungo cɛci ni u ye ka libi sɛgɛrɛ ko san 30 kaso k'o bi da i kun nka u n'a ta bɛɛ maaw ni bɛ ka tiɲɛ Niger ni Libi ni ɲɔgɔn cɛ mais kalo daminɛw na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 8 ɲɔgɔn na olu fɛnɛ faale taara ye cɛncɛn kan minnu kun ye Niger jamanadenw yɛrɛw ye u kun bɛ k'u kunda Algérie jamana de kan o mais kalo kelen cɛmancɛ fɛnɛ kɔnɔ maa 40 ɲɔgɔn na farafindenw na Niger ni Libi ni ɲɔgɔn cɛ Niger lakana tigilamaw ye dɛmɛ don olu ma kungokolo fanda banda kɔnɔ ka sabu kɛ cogoya foyi kun tɛ u bolo bilen u ni Niger surasiw bi ɲɔgɔn ye kuma min o y'a sɔrɔ tɔ foyi t'u la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ o maaw fanba kun ye musolakaw ye ka bɔ Gambi jamana kɔnɔ Nigeria Guinée Sénégal ani Niger jamana yɛrɛ nka ni maa 40 ani maa 4 minnu ju yelen filɛ nin ye Niger ni Libi ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɔrɔfɔ sɛmɛndiyara ka bɛn ni alamisa Juin kalo tile gale ye Agadez maire yɛrɛ fɛ ni o ye Resafɛltu ye a maa fanba denmisɛnninw de don an'u baw Sénégal jamana kɔnɔ wasadensigi kalataw ye juillet kalo tile 30 nata ye wa ma bɛ se k'a fɔ Sénégal yɛrɛ furadama nin n'a ɲɔgɔnna cɛbɔ ma deli ka ye wasadensigi kalata binna k'u kan wasabulon kɔnɔ sigiyɔrɔ 165 de bɛ yen bolomɔnɔbɔ kɛnbɛ o de nɔfɛ cɛbɔw fɛ bi tarata tɛmɛnen de kun ye waati kofɔlen da ye fangaɲinijakuluw bolo nɛgɛ ɲɛfalaki minnu ye u ka taa ni u ka wasadenya ɲinini kanw ye u ka ma ko candidature jakulu min wele ko direction générale des élections ni juin kalo in daminɛw na minnu ni wasadenya ka kan ale b'olu bɛɛ lajɛlen perepere latigɛ bebe na jamana ɲɛmayaso fangaɲinijakulu Macky Sall ni a ka fanga laɲini ye fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnniyana jamana ɲɛma Macky Sall yɛrɛ bolo a b'a fɛ maakuraw de ka ye wasabulon kɔnɔ a tɔgɔ la maa minnu bɛ se ka kɛ kumadaw ye a bolo a ye baaraw minnu kɛ a ka manda gale kɔnɔ maaw de ka sɔrɔ minnu bɛ se k'o sɛbɛkɔrɔ fɔ k'o ta k'o sɛbɛkɔrɔ yanga walasa ka se ka sidɔn dafara ka se ka don a ka baara kɛlen manda kelen kɔnɔ o ni Ablaye Wade fɛnɛ ka manda ni ɲɔgɔn cɛ barisa ka da kan Ablaye Wade jamana ɲamakɔrɔ kɛn bɛ ka jira k'a fɔ nin kamo ka wasadenya ɲini o kumana maa min don kuma ka nɔgɔ Ablaye Wade mɔ fɔ maaw de ka sɔrɔ minnu fɛnɛ bɛ kɛ a ɲɔgɔnna kumakɛlaw ye a ka ca la n'u taara ka ɲɔgɔn kunbɛn dalilu na to ka titi ɲɔgɔn na maaw n'u dɔngɔ ta baarakɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye Macky Sall ka laɲini ye o de kosɔn Macky Sall a kɛn bɛ ka maa min kɛ a ka tête de liste ye wasadensigi kalata in na o y'a yɛrɛ ka ministre ɲɛmaa ye ni o ye Mahamada Bouna Abdallah Dione ye barisa ka da kan n'o donna wasabulon kɔnɔ o bɛ se ka Macky Sall ka baarakɛlenw lapasa ye kosɛbɛ Ablaye Wade yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ale fɛnɛ ye tête de liste dɔ ye Khalifa Sall min ye Dakar maire fɛnɛ ye ale fɛnɛ kɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ a fɛnɛ ye tête de liste ye fangaɲinijakulu dɔw tɔgɔ la hali n'o y'a sɔrɔla a bɛ kaso la Dakar maire ani maa min bɛ fankelen fɛ ni o bɛ kɛ a ka babu sendigi ye o ye Dakar maire Moza maire ye maa min bɛ wele ko Barthélémy Dias ale b'o jɔyɔrɔ la Mauritanie jamana kɔnɔ wasabulon filanan min bɛ wele ko Sena o sénateur bilama kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ olu jigi kɔni digɛra jamana ɲɛma Ould Abdelaziz la ka sabu kɛ wasabulon Sena ni a ka bani bɛɛ a ka hakilinaw la hakilinaw minnu n'a y'u dajira u la k'a b'a fɛ ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la ni furubakalata labɛnni ye o n'a ta bɛɛ k'a ye tulokun gwɛlɛya ntɛnɛndon mɛn kalo tile 29 ka sariya se dɔ ta u ko min ma ko décret k'a jira k'a fɔ furubakalata ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la k'o bɛ kɛ ka bɛn ni juillet kalo tile 15 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɔfuranjɛ laban ninnu kɔnɔ jamana ɲɛma Ould Abdelaziz kɛn kun bɛ k'i jigi da wasabulon filaw kan Assemblée nationale ye ani Sénat u bɛ se k'a ka sariya sen dajiralenw lajɛ u ka yamaruya di a kɛli la nka a bɛ taa bala fɛn min na sénateur ka wasabulon sina k'a jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni a ye jamana sariya sunba kɔnɔ yɛlɛmaliw minnu ni olu bɛna kɛ a kɔnɔ ni furuba kalata in tora ka kɛ ko jamana den fanba jɛna ni a ye o ye ka lajɛ Sénat yɛrɛ wasabulon k'o datugu ka bɔ fangabondaw la o tɛmɛnen kɔfɛ kiiribulon min ɲɛsinnen don jamanakuntigiw ni ministriw ka kiiri jalatigɛli ma haute cour de justice k'o fɛnɛ fɛrɛmɛ pi Mauritanie drapeau fɛnɛ k'o fɛnɛ ɲɛ yɛlɛma mars kalo tɛmɛnen sénateur banna maa fanba yɛrɛ de y'i bolo kɔrɔta k'a fɔ jɛn kɛ ni a ye yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la wa u kɛn bɛ k'a jira bi k'a fɔ Ould Abdelaziz jamana ɲɛma a kɛko min ye nin ye k'i tulokun gwɛlɛya ko fɔ ko in ka kɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman a bɛ kɛ sababu ye ka basigi yɛrɛ de tiɲɛ politiki binna k'u kan tarata tɛmɛnen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ min bɛ wele ko plénière sénateur jɛra k'a jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni a ye wasaden bɛ wasaden na Sénat yɛrɛ bulon kɔnɔ i n'a fɔ Cheikh Ould Sidi Ould Anena ni ale yɛrɛ ye Ould Abdelaziz jamana ɲɛma yɛrɛ ka fanga ɲinijakulu UPR tɔnden ale ko k'a fɔ yɛrɛ de ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan ko walasa mɔgɔw ka taa kala ta k'a fɔ a ye an ma jɛ ni a ye ko in kana sira sɔrɔ
ko ni y'o kɛ bɛ ko y'i kɛlen ye ka kɔgɔnin kɛ ko in na ko ale b'a fɛ ka jira de k'a fɔ a kɛ kun yɛrɛ de tɛ a man ka kɛ yɛrɛ de ko bari sabu ka d'a kan ko n'i ko maaw ka bɔ ka taa fɔ ko ayi ko b'a jira k'a fɔ e yɛrɛ jɛmɛ ni a kɛli ye o ko fɛn min ni kɛli man kan ko kumana k'i man ka sɔn o de ka kɛ o kumana ko ale bɛ o danga de la ale yɛrɛ ye Uld Abdelaziz ka fangaɲinijɛkulu maa ye wa o maa caman de bɛ yen sénateurs la UPR fangaɲinijɛkulu kɔnɔ Uld Abdelaziz jamana ɲɛmaa ka fangaɲinijɛkulu kɔnɔ minnu fɛnɛ bɛ nin kan kelen kan. Al Useima Maroko ganya ka yanva do abe kalo woro ɲɔgɔnna bɔ yen nga min bɛ mɛ kalo tile 30 ani kelen araba tɛmɛnen fɛnma bɔ wuli ka jɔ la hali n'o y'a sɔrɔla maa minnu ye ko ɲɛkun ye jamana ɲɛmayaso Maroko kɔnɔ kɛn bɛ k'olu minɛ k'u datugu Casablanca Maroko faba la o n'a ta bɛ Al Useima ale min ni Maroko faba Casablanca cɛ ye kilomɛtiri 500 ɲɔgɔnna ye ni fɛn dɔw ka yɛrɛ a maaw bɛ wuli ka jɔ la hali bi ko i ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a bɛ kalo 6 ɲɔgɔnna bɔ Al Useima jɛgɛ feerela dɔ kun bɛ yen walikelen mɔnikɛla dɔ kun bɛ k'a ka jɛgɛ feere cogo ɲini a n'a kɛ ɲankuma a taara i sigi bɛɛ da fa min fɛ k'a ka feerew kɛ yen dɛ maa sigi yɔrɔ ye mana sigida ɲɛmayaso i n'a fɔ mairie n'a ɲɔgɔnna ni lakana tigilamaw nana k'a ka mina cɛ kuma min na a y'i bolo mɔnɔbɔ a ka mina nɔfɛ bawo u ye mina cɛ yɔrɔ min na u sina ka mina fili ɲamangunu mansi kɔnɔ ten a n'a kɛ ɲankuma n'a y'i bolo mɔnɔbɔ mina nɔfɛ a ka jɛgɛ kana tiɲɛ o yɔrɔnin bɛɛ ɲamangunu mina yɛrɛ sina k'ale ni jɛgɛ yɛrɛ ni ɲama bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ kelen ye o den bɛn dɛ Al Useimakaw ma ni wulikajɔw cayan bɛ bi kunnafoniw y'a yira k'a fɔ sun tigɛ o tigɛ u bi bɔ ka caya ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔngumɛ yɔrɔ la ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u b'a fɛ u ka maa minnu minɛna ni o ye maa ɲɛmaw ye olu ka bila ka bɔ kaso la u kɔni y'a yira k'a fɔ don o don olu kɔni nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni sun tigɛra walasa jamana ɲɛmaw k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛkun minnu minɛna u ka maaw la f'u ka bila n'o tɛ olu tɛ fɛn bɔ u ka wulikajɔw la. Gabon jamana kɔnɔ Ali Bongo Odimba sigikafɔ min ni a kun y'o nu don politiki binaku kan n'a kun jɛra rapport nana di a mɔ ni o ye gafe ye rapport kɔnɔ kumaw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ yɛlɛma kura dɔw kan ka kɛ politiki binaku ka hakaja yɛrɛ jamana sariya sunba kɔnɔ ni o ye constitution ye yɛlɛma dɔ fɛnɛ bɛ kɛ kalata nasiraw kan o tɛmɛnen kɔfɛ jamanakuntigi yɛrɛ ka manda yɛlɛma dɔ fɛnɛ bɛ kɛ o kan fɔ ka taa se fanga bonda nafamaba dɔw ma yɛlɛma dɔw bi don olu fɛnɛ ka taabolow la kunnafoniw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ walasa o baaraw ka se ka nɔgɔya fɔ gouvernement kura de ka sigi senga barisabu ka d'a kan laɲini minnu kɛlen don sigikafɔ senfɛ sigikafɔ kɛnɛ ka jamana ɲɛmayaso fangaɲinijɛkuluw kun bɛ yen cogo min fangasinamatɔ minnu fɛnɛ sɔnna sigikafɔ ma ka sigi u ni Ali Bongo Odimba ka fa ni ɲɔgɔn cɛ olu maaw fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan o kumana o maaw fɛnɛ ni doni ka gouvernement kɔnɔ minisiriso dɔw na di olu dɔw ma hali n'o y'a sɔrɔ la minisirisow cayaw tɛ kɛ kelen ye u kɔni ni min ka kan o n'a di fangasinamatɔw ma Pierre Claver Maganga Musavu ka fɔ la ni ale ye parti social démocrate PSD o ma ɲɛma ye Ali Bongo Odimba a n'a ka maaw y'a yira k'a fɔ mankan ni fɔɲɔgɔnkɔ min yera politiki binaku ka kɔsada in na k'a sabu kɛ uti kalo tɛmɛnen jamanakuntigi kalataw ye nin yɛlɛmaw minnu bɛna don jamana sariya sunba kɔnɔ kalataw kɛcogow la ani fangabonda dɔw ka taabolow la a bɛna kɛ sababu ye k'o gwɛlɛya ni o fɔɲɔgɔnkɔ bɛɛ lajɛlen de ban nka maa bɛ maa la olu dɔw kɛn bɛ ka wele kɛ ka ɲɛsin Ali Bongo Odimba mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka minisiri ɲɛma kɔrɔ dɔ ni o ye Kazimiri Oyemba ye o min da min yɛrɛ sɔrɔ fangasinamatɔnya fanfɛ bi ani Ginzumandama ni o fɛnɛ kun ye wasabilo ɲɛma ye n'o fɛnɛ taara i yɛrɛ sɔrɔ fangasinamatɔnya fanfɛ u bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka jira Ali Bongo Odimba la n'o y'a sɔrɔla sigikafɔ ka d'a ye hali bi tiɲɛ don sigikafɔ ko fila minnu ni olu kɛra ani maa min tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu ni o ye Jean Ping ye o min kɛn bɛ ka jira k'a fɔ ale de ye sebaya ta ni hali bi a kɛn bɛ maaw dala gwɛsɛ ye a k'a lajɛ ka sigi k'a fɔ ko sabanan sigi senga walasa Jean Ping yɛrɛ senga ye o la tuma min na ni Ali Bongo Odimba ka bamusentigi y'o kɔrɔfɔ mɛ ni o ye Alain Claude Bilibinze ye o y'a yira k'a fɔ sigikafɔ minnu kun jɛlen filɛ nin ye nin bɛ kɛ a da ye dɔw wɛrɛ ti labɛn ka kɛ barisabu ka d'a kan min b'an dɔ filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen welela a la e maa min nana o b'a jira k'a fɔ faso ko b'i ye n'i mana o kɔrɔ ye k'i ye jamana cila ye o tumana ko sigikafɔ ko sabanan wɛrɛ tɛna kɛ ko maa wɛrɛ ka wele ka na a kɛnɛ kan.
Pierre Nkurunziza Burundi jamana nyema akeme ki soni sigi femi nga bi jamana ye oye ka nikurafie Burundi kalala kerengere nyana chamanje kalanzo uni oye secondaire uye Burundi ma nyema Pierre Nkurunziza ye bataki do sebe bataki mini o temena ministry so fe ministry so mini o nyashime chamanje kalango uma a ministry kerengere nyana janvier ndira ishia ni aleye musolakaye bataki keme ka nyini lokoliso directeur u bela jele fe ku gole ya chuwa bela jele la ni nyonda ngu ubike examen ni konkuru chamanje kalandenw ma hake min be sebayata keme sarala akana jigi bisaba ni juche e lokoliso nyemogo directeur ika don ka fo ibidlu kerengere nyana walan wili min midda o ka esendi ye lokoli karamogo yala asebe me bataki la fana ka fo Pierre Nkurunziza de ka lanyini du mamena ni lokoli karamogo ka sendika ye korofo imme uya yira ka fo luti kalakari unyina ka benini nye barza boka daka jamana nyama chien do bi akada ye ka fo ka bi ni kurafia kalangula ka seka kalango do bala ko nga ko oni fedo de bitani nyonyi barake minango maminu nga donda ka wuri ale do kalabe ke yoro minuna kalange mina dafale ka soro o suwu kono o na nyona ko fo o labe unde ka sabati ami awla doniya ka fo Burundi ma nyama Pierre Nkurunziza bila ma annambe yele makura de ta ka nyeshin afasomo aba fe chugo bela jelela adama de nya ko minu meno ni oluye tabia nyuma unye olu ka sabati ate kalo kele nyona bo na chayara dogo kunvla do aya yira maula Burundi jamana kono minu me fasa bina kuka chene muso kashinga benkula kashinga kenyo vuru maye kasora au mata jo meri la ka furu siri jamana te au kalama jamana sharia ta au kalamo au betlonge la ka kena fo furu ayele mambe nyonga Pierre Nkurunziza ko jentike ni oye Burundi jamana kono bli no ya sora le bo chugola Burundi jamana kono be wili bi be ikati jo meri nyekoro ki ka furu siri bawo ni bokeri kalama jien dongo do ibinyangi ningera ka sharia senda le nyeminde to ko kumvla bo folo. Ode be dansigi anga bi bamananga kuna foni sorole una munu seraka faranga nga kabeni kumanyi kuna fondi so nyamoga so fe kala se awma awni che kwa nyima dalla ala ka sungalo time ko nyuma ira sila me bela jelena awni che aw kambe